الحمد لله. الحمد لله الذي وفقنا للقيام والصيام، ونسأله سبحانه وتعالى أن يدخلنا الجنة من باب الريان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد القهار، العزيز الغفار، يخلق ما يشاء ويختار، فله الحمد أولا وآخرا، وله الشكر باطنا وظاهرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، امتثالا لقوله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الصائمون عباد الله، أيها المؤمنون عباد الله، أيها القائمون عباد الله، بالأمس القريب كنا نستقبل شهر رمضان، واليوم عباد الله قارب أن يمضي. فسبحان من صرف الشهور والأعوام وفرض الشرائع والأحكام، والفائز من استثمر وقته في طاعة السميع العليم. فأبشروا أيها الصائمون بشفاعة لا ترد، فقد أظمأتم نهاركم وزينتم أصواتكم بالقرآن الكريم، فغدا يأتيكم الصوم والقرآن يشفعان لكم يوم القيامة، فيرتضيهما الله تعالى ويرضيكم ويقبل شفاعتهما فيكم. قال عليه الصلاة والسلام: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي رب منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال: فيشفعان. أيها المسلمون عباد الله، أيها الصائمون، لقد شرع الله تعالى لكم ما يتم به صومنا في رمضان، وما يرفع عنا به الزلل والنقصان. فأوجب علينا زكاة الفطر لحكم عظيمة وأهداف نبيلة. فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. فزكاة الفطر عباد الله واجبة على كل مسلم عن نفسه وعن من تلزمه نفقته ممن يعولهم من أفراد الأسرة من غالب قوت البلد، وتعطى لفقراء المسلمين. فعلى المسلم أداء زكاة الفطر وإتمام صومه، وأن يقيم حيث أقامه الله عز وجل من الخير، ويكون حيث أراد له من البر، ويحسن به ألا يفتر عن العبادة. فالله سبحانه أمر رسوله الكريم فقال: وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. قال أهل العلم رحمهم الله تعالى: المعنى إذا أتممت عملا من مهام الأعمال فأقبل على عمل آخر، بحيث تعمر أوقاتك كلها بالأعمال العظيمة. عباد الله، لقد شرع لنا الرحيم الغفور العيد للفرح والسرور، ليأنس فيه المسلم بما أحل الله تعالى بعد أدائه العبادات. وقد سن لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض الأعمال التي ينبغي مراعاتها في العيد، والتي منها الغسل قبيل الخروج لصلاة العيد، ويستحب للرجال التطيب قبل الخروج للمصلى ولبس أحسن الثياب. ومن آداب العيد المستحبة
أن يفطر على تمرات قبل الخروج لصلاة عيد الفطر. فعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن وترا، كما يستحب للمسلم المشي للمصلى إن أمكنه ذلك. فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: من السنة أن تخرج إلى العيد ماشيا وأن يغير الطريق الذي ذهب منه فيرجع من غيره. فعن جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق، أي كان عليه الصلاة والسلام إذا خرج إلى العيد رجع من غير الطريق الذي ذهب فيه. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منا الصيام والقيام، وأن يسلمنا لرمضان ويسلم رمضان لنا. أمي مسألة مني تنوكا أمي بركة شامل مسألة مياكا فوني سرياك أنكا كنينا سنغلو يرا أونا أني سون دون فوكنا سي سنغلو تلمواني سيغي مبي نامولا kana ben juman do yama o ye sungalo juman labain ma nyine masaba ala fe kan ni nyon chamam blanci kono ala mo kala ame o masaba info masaba mi ya ka foni seria kanka o ye ala ka foni seria de ka ke aka jonkan jomi no jalai ni masaba ala ye aka foni seria ba do kika ikana ka ala fo ka konyuman lo ame o masaba info ama konyuman lo aye hera mi kanye ama nyini o masa ala fe ni yogo chaman ba bolo ka blanci kono ala mo kala atomi retola ka time ko nyuman dama ala mo kala ayin sumundu ka ke jurmu yafayin amma ala mo kala ayin nafla mun sili ka ke jurmu yafayin amma ala mo kala ayin sarakatu mun bua kono ka ke jurmu yafayin amma ala mo kala ama nyini masaba ala fa alele ko ka be na sundu bago do aljine so kono mi rayanu ye ama nyini masaba ala fe ka ambela janil la ka fo rayanu so kono ala mo kala ame salatu ni kisi nyini o masaba ala fe ka ke aka chilimba kan ala kala muhammadin sallallahu alaihi wasallam ona janyo on bela jani oni mo ye ni kirabain labatu ki sembla asembla nola ona ka sahaba o sembla nola o e baramon ke ko ladige ola foka tasi saya watima ama nyini masaba ala fe ka ala hina no bela jani na ala mo kala ka ala ya fam bela jani jurumuma ala mo kala laban ko nyuma ka kanye ala mo kala she baraka ma ka dama ala mo kala she kun daga jan kenya ni lafiya kononana ko kanye ala mo kala amari alislamaw aman sara nyona ni sarnan kan gwelembaye masa ala ki sara manton temanuna ni sarnan kamiye kaban ki sara ala kira alayhi salatu wassalam yerela ni sarnan kamiye kaban ki sara kira mantona ni sarnan kamiye o sarana ka belebele ambadi alislamaw sun yere dokun ba min be suna o de oye masaba ala yaw de lakali awye akwale sun jagoya anka ina fo ay sun jagoya mantun temenu kan la halaya mina akana ke aw nyina ina fo sun jagoya la aw ne kan aw ne forola sun dola masaba ala ko mantun temenu yere fana sun jagoya la olugo ka ngam manto ka sun do togoya le be fo nyon ko dro masaba ala ko la nyini jumele be sun do kuna ole amese ka sra masa ala nyen la halaya mina akol la'allakum tattaqun akom mun koson anga ala nyen sra nyen soro anga sun konnana ambadi alislamo ni le la nyini mba yere ye la nyini mi ni ala ye sun jagoya anka sona ambadi alislamo masa ala karni no ka fo ko be aka jon jangata ni kongo lamine wali majilo lamine gayle mamin tigi ka sundo ambadi alislamo iba donc ka fo ni mogo nana ife londo la ko kongo mbala edo e sundo kaye sundo londo be obe minki la yere balo iba donc ka fo ni kongo to nana i nofe wali mani jilo to nana i nofe iba donc ka fo ikana ka makari atila mola ambadi alislamo ala ye min fo sunko la ko sunbe mogo bla ala nyesriana ambadi alislamo chanole siga fo shikelen tala sabu na yɛrɛ y'a jate minɛ ka lakɔrɔsili kɛ maa caman bɛ yen o ye ala ɲɛsiranya sɔrɔ nin sunkalo in kɔnɔ o ye tile 28 min sun don kana se bi ma
yɛlɛmali dɔ la maa caman ka baarakɛtaw la an badi alisilamɛw masaba ala laɲini ye nin de ye nka o yɛlɛmali in donni kɔfɛ i ka baara la i kana kɔsegi kɔ tuguni sunkalo banni kɔfɛ an badi alisilamɛw sabu ala bɛ min de ɲinina an fɛ ko an ye sabati an ka alabatow kan n'an ka baara ɲuman dɔ daminɛ an ye sabati o baara ɲuman ninnu kan kana baara ɲuman dɔ daminɛ bi tɛmɛnin kɔfɛ sinikɛnɛ i b'i bolo ko ka bɔ o baara la pewu o man di masa alahu subhanahu ye al umuru bil khawatim bari alisilamɛw baara b'a dafa le bolo an ye jija waati tɔni min tola nin an y'o tiimɛ ko la ɲɛ an siranna ala ɲɛ lahaliya min na sunkalo in kɔnɔna na ka seli masa ala ye ka jamaseliw mafa misiriw kɔnɔna na masa ala ye ka sun don masa ala jaati kɔsɔn sun min don ala le kama dɛ sinɔn ni mɔgɔ min tigi ma siran ala ɲɛ i tɛ kɛ sun donbaga ye sabu dugu kɔnɔna ka bon i bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ i b'i yɛrɛ dogo yɔrɔ min na ka dumuni kɛ yen walima ka ji min o yɔrɔ la yen mɔgɔ si kelen t'i ye nka n'i k'a ye ko mɔgɔ kɔni ka sun don ko sun donbaga lo i y'a dɔn k'a fɔ a ka sun don masa alahu subhanahu jaati de kama sinɔn n'a y'a don mɔgɔw kɔsɔn ni mɔgɔw tɛ yɔrɔ min na a b'a tigɛ o yɔrɔ la yen o de kosɔn an badi alisilamɛw o baara o sɛgɛ baara kɔfɛ an kana ka baara nɔgɔ makara dɛ o le tun bɛ jɔn ɲuman tɛmɛnenw jɔrɔ o ye sun min don o ye alabato min kɛ baara in bɛ minɛ lahaliya jumɛn na o de kosɔn a dɔ la kelen tun bɛ yen hali n'a bɛ ɲumanya yɛrɛ kɛ a bɛ kan ka ɲumanya kɛ a bɛ kan ka foniseriya kɛ nka ale yɛrɛ jɔrɔnin n'o le hali yala a bɛ ɲumanya min kɛla nin ala bɛna k'a ka baara fɛ wa ala bɛna a ka baara minɛ le wa والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون ale bɛ kan ka ala bato min jɔrɔ b'a la min hami b'a la ale bɛ kan ka sun don min hami b'a la hali yala ala bɛ n ka sun fɛ wa hali yala ala bɛ n ka nafila seli mun n ka siɲɛnɛ seli mun m'a kɛra hali yala ala b'a fɛ wa hali yala n ka mɔgɔ suntigɛ mun kɛ nin hali yala a kɛla ala jaati kama wa ala b'a fɛ wa ala ka jɔn ɲuman tɛmɛn o ka hami de tun ye nin ye o ka hami gbɛlɛnba de tun ye nin ye walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un o bɛ kan ka ɲumanya kɛ o bɛ kan ka alabato dɔ le kɛ nka hali bele jɔrɔ le bɛ o la hali yala ni alabato in a bɛ kan ka minɛ an fɛ wa amadu alisilamɛw anw ka alabato kana ka kɛ o le ye anw kana ka jɔrɔ le hali yala sun min donla nin nafila mun selila nin bato mun kɛla nin kɔrɔnakala mun kɛla nin hali yala a minɛna masa alahu subhanahu bolo wa amadu alisilamɛw ni o jɔrɔ b'i la ni o hami b'i la a b'a to i b'a ɲini ka ɲuman wɛrɛ fara o kan nka ne kɔni ɲagarila i ka baara la ka ban anw de ye sunkalo bɛɛ don anw de ye sufɛ nafila seli ka ban anw de ye suntigɛw kɛ anw de ye sarakatiw bɔ anw de ye ɲumanw kɛ anw de ye miskinaw la dumuni ka miskinaw la balo ni o ɲagari b'i la an bari alisilamɛw a ka ca la i tɛ ɲuman wɛrɛ kɛ ka fara o kan dɛ nka i ka miiri le ka hami le hali yala n ka min kɛ nin ye o minɛna masa alahu subhanahu bolo wa a m'a ɲini masa ala fɛ min kɛla ka tɛmɛ k'a minɛ an ma ala m'o kɛla an bari alisilamɛw sundobagaw sufɛ nafila selibagaw a ye nisɔndiya a ye sawa a y'a dɔn k'a fɔ ko masa ala ka saraba le labɛn ka bila aw ɲɛ lahara jɔlenw na ni maa min ka sundo kɛla masa alahu subhanahu jaati kama sabu ala bɛ ala ɲɛsiranya jɔnw de ka bato minɛ innama yataqabbalu allahu minal muttaqin maa mun siranna masa ala ɲɛ maa mun ka baara kɛ masa ala jaati kama ala bɛ olu le ka bato fɛ aw ye nisɔndiya aw ye sawa a y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ka baara kɛ masa alahu subhanahu jaati kama ni dusukun halisayani ye ala tɛna i ka baara sara tiɲɛ fiyewu inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin ala tɛ ɲumankɛla sara tiɲɛ ne kɔni k'i ŋaniya gbayi ni masa alahu subhanahu cɛla la an ye tile ban kɔngɔ la ka ban ka su kɛ nafila seliw la o ni kuranɛkalanw na ka ala ka kumakan in kalan kuranɛ in jigila kalo min kɔnɔ a tile tan laban min kɔnɔ n'an b'o la nin an bari alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ye seko kɛ hali bele a tɔ min tola nin an y'an seko yira masa alahu subhanahu la hali bele kɔ tuguni kuranɛkalan o ni sun ni fila bɛna surunna don adamaden ye lahara jɔlenw na sun bɛna ka na i kanto masa ala ma ko n tigi ala i ka hinɛ karimasina la sabu ne le kɛla sababu ye k'a kumandiya a diyaɲafɛnw ma dumunifɛnw ma minfɛnw ma ne sun de kɛla sababu ye k'a kumandiya donc n tigi ala n b'a ɲini i fɛ i ka karimasina i ka mako to n b'a ɲini i fɛ karimasina i ka surunna don a ye i ka hinɛ a la i ka yafa a ma sun bɛ taa surunna don sundobaga ɲumanw ye ten
albela ma ɲini masa ala fɛ k'an sɔrɔ sunubaga ɲumanw cɛma ala m'o kɛla maa mun fana ye ala ka kumakanw kala ka kuranɛw kala kuranɛ bɛ taa suruna don masa ala fɛ o mɔgɔw fana ye kɔ tuguni lahara jɔlon an tigi ala an b'a ɲini i fɛ i ka suruna don karimasina ye i ka karimasina makoto sabu ne de kɛla sababu ye k'a kumandiya ka sufɛ sunɔgɔ ma sufɛ nafila minnu bɛ seli min bɛ kɛ safo kɔfɛ o ni min yɛrɛ bɛ kɛ dugu tilan fɛ kuranɛ de bɛ kalan a kɔnɔna na kuranɛ minnu bɛ kalan a kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa suruna don a kalanbaga ye lahara jɔlon na n badi alisilamɛw an ye nisɔndiya ni ala ka hɛrɛ an ye nisɔndiya ala ye saraba labɛn ka bila mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ minnu ye a bato mɔgɔ minnu ye o ŋaniya halisaya masa alahu subhanahu bato la an b'a ɲini an tigi ala fɛ sun minnu donna k'a kɛ ala kama baaraw ye ala m'o kɛla kuranɛ minnu yɛrɛ kalanna a kɔnɔna na k'a kɛ ala kama baaraw ye ala m'o kɛla sɔrɔkatu minnu yɛrɛ kalanna wa sɔrɔkatu minnu yɛrɛ bɔla a kɔnɔna na an b'a ɲini masa alahu subhanahu fɛ k'a kɛ ala jaati kama baara ye ala m'o kɛla mamadi alisilamɛw ka bɛn ni sunkalo laban ye masa ala ye fɛn dɔ ɲini an fɛ ni alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye o lakali anw ye o fɛn de ye mun ye o le ye zakatul fitr zakatul fitr n'an b'a fɔ o ma ko yagatal fitri o le ye jaga min bɛ bɔ ayiwa ka bɛn ni sunkalo laban ye an badi alisilamɛw o ye ala ko ɲumanlɔ de ye o ye ala baarakalali de ye a ka kan alisilaman bɛɛ lajɛlen i ka o jagatal fitri ni i ka i hakili to a la i ka i janto a la sabu adamadenni anw ka ala bato togo togo anw tɛ se ka ala bato togo hakika yɛrɛ la wama qadarullaha haqqa qadri ala ka bonya yɛrɛ ala bɛ fɛ ale ka bonya ka se hakɛya min na ala bɛ fɛ ale ka bato ka se hakɛya min na anw ka ala bato togo togo anw tɛ se ka se o hakɛya la anw ka ala bonya togo togo anw tɛ se ka se o hakɛya la anw ye adamadenw de an ye jɔn nagasiniw le fili tɛ bana an ka baaraw la an ye sun don a tɛ ɲɛ fili misɛnninw kɔ ka bɔ kɛwalew la tuma dɔ la k'i to sun na i ye fɛn dɔ filɛ i tun mana ka fɛn min filɛ tuma dɔ la k'i to sun na i da don kuma dɔ la kɔrɔfɔli kuma dɔ la i tun mana k'i da don kumakan min na i bɛ jurumu sɔrɔ o la ala ye nin jaga in ka nin jaga in jagoya sundobagaw kan hali maa min yɛrɛ ma sun don ni denmisɛnw don ala ye nin jagoya bɛɛ lajɛlen kan silamɛw k'a fɔ ko o ka zakatul fitri k'anw ka bɔ k'a di an silamaɲɔgɔn dɔw ma sabu laɲini dɔ de b'a la laɲini min de b'a la o de ye k'a fɔ silama minnu bɛ yen ni o ma o ka balo sɔrɔ selidonyaw na ayiwa ka zakatul fitri di o ma o bɛ se k'o ka suman sɔrɔ ayiwa selidonyaw na ka silama miskinaw silama fandanw ka olu kari ka bɔ dalili ma selidonya na sabu n'a fɔra ko maa tɔw bɛ nisɔndiya la maa tɔw bɛ selidonya na silaman dɔw bɛ aw cɛma o bɛ dalili la cogo min na o ka selilon balo sɔrɔ o tɛ ko cɛ ɲuman ye donc zakatul fitri ni laɲiniba min bɛ a bɔ la silaman fantan minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se k'o ka selidonya balo sɔrɔ lahalaya min na hali seli yɛrɛ kɔfɛ tile damadamani k'o fana balo sɔrɔ a kɔnɔ lahalaya min na amadi alisilamɛw kuma sigiyɔrɔma fila bɛ dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ o zakatul fitri a bɛ bɔ fɛn min na alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye min lakali anw ye hadisa kɔnɔ a ko zakatul fitri bɛ bɔ fɛn min na sumankisɛw balo an b'a fɔ fɛn min ma ko balo min burrin wa sha'irin wa tamirin tamarow b'a la kabaw bɛ se ka don o kɔnɔna na ayiwa malow bɛ se ka don o kɔnɔna na binbiriw bɛ se ka don o kɔnɔna na saɲɔw bɛ se ka don o kɔnɔna la fɛn min ni o ye balo ye zakatul fitri bɛ bɔ o de la alakira sallallahu alayhi wa sallam a fana ye o de lakali hadisa kɔnɔ a fana bɛ bɛn sɔɔw ɲɛ kelen de ma sɔɔw ɲɛ kelen de ye jumɛn ye o de ye maa min tɛgɛ dama kɛɲɛni don k'o fa siɲɛko 4 o de bɛ bɛn sɔɔw ɲɛ kelen ma nka anw ka kilo jateya la ni mɔgɔ min kɔni ye kilo 3 bɔ k'a di o b'i wasa a kilo 3 ma dafa bɛrɛbɛrɛ nka n'i ye kilo 3 bɔ k'a di o de cɛ ka ɲi sabu sumankisɛw poids bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ
malo kisɛw yɛrɛ o poids bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ bɛ kilo 3 ta yɔrɔ dɔ la dɔ tɛ se kilo 3 o yɔrɔ la sumankisɛw bɛ ten ɲɔw bɛ ten binbiriw bɛ ten nka a bɛɛ lajɛlen farani ɲɔgɔn kan n'i kɔni sela kilo 3 hakɛya ma o bɛ wasa kɛ o ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ye min lakale aw ɲɛ mun nana hadisaw kɔnɔ dɔnnibaga dɔw y'a yira k'a fɔ i n'a fɔ o yela sahaba dɔw ka kɛwale la ɲɛma n'o ye Mu'adh ibn Jabal k'a fɔ ale ye zakatul fitr di nafolo la a ye zakatul fitr a valeur kana ka bɛn da min ma nafolo la ale y'o bɔ k'o di miskina ma sabu ko laɲini min b'a la o le ye ka miskinaw kari ka bɔ dalili ma a ko tuma dɔ la n'i ye sumankisɛ di miskina ma sumankisɛ bɛna caya a bolo a laban bɛna taa sumankisɛ in feere wari la wari min yɛrɛ tɛ a sɔngɔ ye donc o tumanan fɛ i b'a ye k'a fɔ nafolo di ko o nafa le ka bon ayiwa miskina ma miskina min ni nafolo ko le bɛ ale la o ye Mu'adh ibn Jabal ka kumakan ye o de kosɔn kumakan bolofaran cɛyala lɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ a la dɔw taala kan k'a fɔ ko alakira ye min fɔ alayhi salatu wassalam zakatul fitri di fɛnw na k'a bɛ dan o le ma sumankisɛw balo k'a bɛ dan o le ma dɔw wɛrɛ taala kan ka sababuya kɛ sahaba dɔw ka baara ye o ni lɔnnibaga dɔw taala o kan hali n'a sɔrɔ o fɔbaga man ca k'a fɔ ko o fana o bɛ bɛn ka bɔ ka di nafolo la nka an baliya silamɛw an bɛ min fɔ silamɛw ɲɛna o de ye k'a fɔ batofɛn ninnu laɲini de bɛ masa ala bolo a la alakira sallallahu alaihi wasallam a ka waati fana na miskinaw tun bɛ yen o mako tun bɛ nafolo la ka tɛmɛ sumankisɛ kan k'i yɛrɛ bɔ nin kuma caman in bɛɛ lajɛlen na ni i y'i ka zakatul fitr bɔ ka kilo 3 bɔ i seko kɛla hakɛya min ye nafolo la hali n'a kɛla dasi 100 de ye ka o la o kan k'o di miskina ma alhamdulillah juru min b'i kana i ye juru bɔ i kana ni sumankisɛ di ye i bana ka ɲumanya wɛrɛ fara o kan kɔ tuguni sabu tuma dɔ la ni sumankisɛ cɛyala miskina bolo ni fɛn tɛ yen a bɛ se ka fɛn min ta k'o suma in tobi selilonɲa na a bɛ ban ka kɛ dugu wɛrɛ kɔ tuguni suma dɔ la a bɛ laban ka taa malokisɛ in walima a ye sumankisɛ min d'a ma a bɛ laban ka taa dɔ feere o la k'o o prix jigin cogo min na a bɛ se ka nafolo mugu dɔ sɔrɔ ayiwa ka taa suma in labɛn nka n'i y'i ka zakatul fitri ta ele n'i ka denbaya a mɔgɔ 3 o bɛnna kilo 9 ma walima a mɔgɔ 4 o bɛnna kilo 12 ma i y'o ta k'o t'o di miskina ma i y'o di miskina ma i ye dasi 200 la kan walima i ye dasi 300 la kan o le ye i ka hɛrɛ fara hɛrɛ kan an bari alisilamɛw an y'an janto nin yɔrɔ in na n'an k'an janto o la an bɛ bɔ lɔnnibagaw ka kuma caman nin kɔnɔna na k'a fɔ ko a bɛ bɛn k'a di suma de la dɔrɔn wa walima nafolo yɛrɛ fana a bɛ se ka di o la wa suma dɔ la an bari alisilamɛw sariya kiti dɔw bɛ yen a bɛ se ka labaara yɔrɔ de la yɔrɔ min ni o mɔgɔw tɛ sumankisɛ sɔrɔ walima ni ka sumankisɛ ta k'i bɛ taa di dɛsɛbagatɔ ma o jamanaw kɔnɔ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min b'a minɛ i n'a fɔ an k'o kibaruyaw sɔrɔ lahaliya min na ka bɔ Europe jamana dɔw la Kanadaw ni Grand Bretagne ni Amérique n'a ɲɔgɔnnaw na k'i bɛna malokisɛ le ta k'i bɛ taa yala ka miskina ɲini k'o di o ma i tɛna miskina sɔrɔ miskina min b'a minɛ nka n'i ye a nafolo valeur ta i bɛ mɔgɔ sɔrɔ miskina min a hitajinin a la donc tuma dɔ la sariya kiti nugu a bɛ bila yɔrɔ de la yɔrɔ min ni ani yɔrɔ min ka kan a fana bɛ bila contexte dɔ le kɔnɔ contexte min ni a bɛ dan o hakɛya dɔrɔn ma mais yɔrɔ min na ni miskinaw bɛ sumankisɛ minɛ miskinaw mako bɛ sumankisɛ la sabu selilon dɔrɔn tɛ o laɲiniba de bɛ masa ala bolo a la n'a y'o sumankisɛ dɔw sɔrɔ k'a bila fɛ yen tuma dɔ la dɔ bɛ se ka kalo 1 yɛrɛ balo yɛrɛ sɔrɔ o lahalaya la o fana ye nafaba ye donc an bari alisilamɛw an y'an janto ni sariya kiti ninnu yɔrɔ ninnu la alakira ye min fɔ i ɲɛna i y'o bɔ n'i seko kɛla dasi 50 ye n'i seko kɛla dasi 100 le ye i y'o la kan ka di miskina ma a fana a bɛ jagoya bɛɛ le ka miskina ɲini bɛɛ le ka dɛsɛbagatɔ ɲini i bɛ se k'i ta di dɛsɛbagatɔ min ma e yɛrɛ y'a lɔn k'a fɔ ko maa min hitajinin bɛ a la sabu jagoya tɛ k'a fɔ k'i kana na bila misiri la tuma dɔ la mɔgɔ dɔw b'o jateya le faamuya la ko n'an k'an ka zakato fitiri bɔ an ye n'a di misiri la tiɲɛ n'i ma dibaga sɔrɔ a la i bɛna bila misiri la nka mɔgɔ minnu bɛ misiri la olu fana chargé ni n'o le ka mɔgɔ ɲini dɛsɛbagatɔ dɔ ɲini o bɛ se k'a di dɛsɛbagatɔ min ma
waati le fana bilala la k'a fɔ a bɛ di dɛsɛbagatɔw ma le ka kɔn seli kɛnɛ bɔ ɲɛ sinon ni seli kɛnɛ jigila ka ban i k'i ka zakatul fitiri bɔ a kɛla saraka gansan de i n'a fɔ an bɛ saraka wɛrɛ tɔw bɔ lahalaya min na o ma kɛ zakatul fitiri ye tuguni donc n'i yɛrɛ nana k'i ka zakatul fitiri bila misiri la wagati kɔnɔ selilon sɔgɔma ka kɔn selidonya ɲɛ walima waati deguninw kɔnɔ mɔgɔ dɔw le kana ka wuli fana ka mɔgɔ ɲini k'a di olu ma i b'a ye tuma dɔ la a bɛna kɛ degun ye donc i ka wuli ka mɔgɔ ɲini i sigi ɲɔgɔn na walima n'i bɛ se k'a lase hali yɔrɔ jɛnna mɔgɔ ma dugu kɔnɔna na dɛsɛbagatɔ lo a hitajini no a la i yɛrɛ ka wuli k'o baara kɛ nka n'i dɛsɛla o sɔrɔ de la i bɛ na n'a ye misiri la mɔgɔ bɛna sɔrɔ mɔgɔ min tigi bɛ jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu mako b'a la k'a lase olu ma an b'a ɲini masa ala fɛ faamuyali ko ɲuman k'a d'a ma ala m'o kɛ la o zakatul fitiri in fana mɔgɔ mɔgɔ n'a b'i ka mara kɔnɔ i b'a bɔ o bɛɛ kunkɔrɔ i yɛrɛ kunkɔrɔ o ni furumuso o ni denw o ni mɔgɔ minnu b'i ka mara la hata lɔnnibaga dɔw yɛrɛ sela k'a fɔ ko hata den minnu yɛrɛ bɛ kɔnɔbara la yɛrɛ den minnu yɛrɛ ma bɔ kɛnɛ ma fɔlɔ ma ko zakatul fitiri bɛ bɔ o kunkɔrɔ o ye dɔnnibaga dɔw ka kuma ye min lakalila o la an b'a ɲini masa ala fɛ ka faamuyali ko ɲuman d'a ma ala m'o kɛ la أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين أمري الإسلام مسا على بارا نيومان يني أنفه بارا نيومان بانين كوفه أكو فإذا فرغت فانصب أكو نام بنا أنغ الدنيا بارا ولا نام بنا أنغ الدنيا مكولا كو أني أير سكة على بطولا فإذا فرغت فانصب أكو نام بنا أنغ الدنيا بارا ولا واتمنا anye an yɛrɛ sɛgɛ masa Allahu subhanahu batola oni ala ko fɔla wa ila rabbika farghab ako an y'a yɛrɛ kanu do masa ala la amadi alisilamaw kana fɔ ko n bana sunna ko n tɛ dɔ wɛrɛ kɛ kɔ tuguni amadi alisilamaw ni boli ma ban kɔni ni taama ma ban hali bele bolo fifa bɛ yen dɛ madama bɛ duniya ɲɛnamaya kɔnɔ anbari alisilamaw an y'a dɔn k'a fɔ ko ala ka juru camanba de bɛ anw na ale bɛ fiɲɛ min minɛ n'a ka bila nin e bɛ nɛnɛkili min minɛ n'a ka bila nin e tɛ se ka masa ala sara la o e bɛ bɔ i ka so kɔnɔ ka taama min kɛ ka na misiri la o taama valeur anbari alisilamaw e tɛ se ka masa ala sara la donc anw ka bato tɛ se ka caya masa ala ma anbari alisilamaw baara la samanba dɔ ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ni sunkalo banna an ka sunkalo bɛɛ sara ni tile wɔɔrɔ sun don ye anw kana fɔ k'an ka sun don ka ban k'an n'a fara ɲɛ ma ɲɛ k'an t'a bɛɛ sara la anbari alisilamaw alakira sallallahu alayhi wa sallam ni tun y'a ka taabolo ye alhamdulillah sunkalo o tɔ ma jan tuguni o banna ka ban o tile 28 ye bi ye tile kelen de tola walima tile fila sini 29 walima a ka dafa 30 i n'a fɔ alakira ye min ɲini an fɛ k'an ye sun don n'an ye kalo ye an ye bɔ sun na n'an ye kalo ye ni kalo yera sini sinikɛnɛ bɛ kɛ seli ye ni kalo yɛrɛ ma ye sinikɛnɛ kɔfɛ bɛ kɛ seli ye an ka sariya diinɛ a walawalani n'o ta ne k'a lankɛnɛmaya ta sumu li ru'yatihi wa afsiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bani 30 alakira ye min ɲini an fɛ sallallahu alayhi wa sallam o le ye nin ye a ko tile 29 n'an ye kalo an ye bɔ sun na n'an ma kalo ye tile 29 an y'a dafa 30 la donc an bari alisilamaw ni an nana bɔ o sunkalo in kɔnɔna na an ye o nafila tile 6 in n'o ye tile 6 sun ye n'o ye sun bɛɛ sira ye an ye jija an ka hakili to o la an ye kalo kelen don masa ala ye an tɛ dɛsɛ k'a fɔ ka tile 6 don masa ala ye an ye an niw kɛlɛ ka bila o la fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab ko an y'an yɛrɛ kanu don masa ala la an y'an yɛrɛ magbɛrɛ masa ala la an y'a to an ye kɛ ala jɔn ye ni baaraw ye ni fɛnw ye hali ala ma minw faridaya an ka sabu sunkalo o ye farida ye o ye jagoya ye tuma dɔ la n'i m'o don kuma bɛ caya i nɔfɛ yɛrɛ nka nafila maa si kelen tɛ n'i jagoya o la i yɛrɛ ka limaniya i b'i bila o la donc an y'an janto o fana na amadi alisilamaw ka bɛn ni an ka sunkalo fana laban ye ni sunkalo ban ye
masaba ala ye fɛn dɔw ɲini an fɛ o de ye seli ye n'an b'a fɔ o ma ko selincini walima seli fitini. o seli fitini min filɛ nin ye an badi alisilamɛw o ye fɛn ye alakira sallallahu alayhi wa sallam k'a ɲini an fɛ a fana kanunen don a ka kɛ kɛnɛgɛba le kan ni espace sɔrɔla ni a place sɔrɔla a bɛ kɛ kɛnɛgɛba le kan laɲini jumɛn de bɛ a kɛ la kɛnɛma o le ye ka silamɛya ka bonya yira ka silamɛya ka taamasiyɛn yira o le kosɔn a fɔla n'a fɔla dɔrɔn ko kalo yɛlɛ tile 29 ko an ye to ka Allahu akbar fɔsɔn Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira wala ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar o ye silamɛya ka taamasiyɛn le ka silamɛya ka bonya yira k'a yira k'a fɔ ko silamɛya ye diinɛ le ye diinɛ min ni diinɛ sankɔrɔ tanin don an fana bɛ bɔ min kɛ nin ka taa seli kɛnɛ bɔ fugaw la kɛnɛma o fana bɛ alisilamɛya ka bonya yira o b'a yira k'a fɔ ko alisilamɛya ye diinɛ le ye diinɛ min ni a sankɔrɔ tanin don o de kosɔn o bɔ kɔnɔna na alakira sallallahu alayhi wa sallam a y'a ɲini an fɛ yanni k'a to an bɛ bɔ ka taa o seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la k'i ka fɛn dɔ bila i kɔnɔ o ka kɛ tamaro damadamani ye i n'a fɔ o ye kira sallallahu alayhi wa sallam yɛrɛ ka taabolo ye lahalaya min na a tun bɛ tamaro damadamani dom a fana tun bɛ min jate minɛ a b'a to a bɛ kɛ witiri ye nombre impair ye imma 3 walima 5 walima 7 o ye alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka taa sira ye yanni k'a to a bɛ taa seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la a bɛ domunu fitinin kɛ a bɛ tamaro kisɛ damadamani domu ka sɔrɔ ka taa seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la n'a fana tun bɛ taa seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la a b'a yɛrɛ ko a b'a yɛrɛ saniya koli sugu fa jumɛn janaba koli an y'an janto o yɔrɔ la an badi alisilamɛw an ye silamɛya kiti ninnu faamuya cogo min na an bɛ se ka baara kɛ n'a ye alakira tun b'a yɛrɛ ko jɛnɛba ko la a fana tun bɛ a ka fani la cɛ ɲuman de don a tun bɛ a ka fani la sanuman de don ka taa seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la n'a fana sela seli kɛnɛ na nafila tɛ yen i b'i sigi dɔrɔn ka to ka Allahu akbar ka to ka takbira fɔsɔn ni limamu nana limamu bɛ lɔ fila seli ayiwa n'o banna limamu bɛ kutuba kɛ o kɔfɛ a fana ɲinini don cɛw fɛ nka musow sen t'o la o le ye n'i bɛ bɔ ka taa seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la walima n'i bɛ bɔ ka taa juma seli yɔrɔ la i k'i yɛrɛ kasa diya ni parfɛnw ye ni latikolonw ye o ye alakira sallallahu alayhi wa sallam ka taa sira ye alakira tun b'a yɛrɛ kasa diya n'a bɛ bɔ ka taa jama yɔrɔ la n'a bɛ bɔ ka taa juma seli yɔrɔ la walima n'a bɛ bɔ ka taga seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la a tun b'a ka fani la cɛ ɲuman de don a bɛ fani ɲuman de don fana a fana ka taabolo dɔ ye jumɛn ye ko tuguni n'a taara seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la sira min fɛ a bɛ sira falen a segintɔ ka bɔ seli kɛnɛ bɔyɔrɔ la ninnu ye seli kɛnɛ sunnaw ye ninnu ye seli kɛnɛ ladaw ye alakira sallallahu alayhi wa sallam a sabatila lada mun kan n'a y'an lasu ka kɛ o kan an bɛ de alisilamɛw an k'an janto ko dɔw fana na an ka so kɔnɔnaw la an ka denbayaw la kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi an bɛ de alisilamɛw an bɛɛ lajɛlen ye gbɛngbɛnbaga le bɛɛ lajɛlen ye gbɛngbɛnbaga le i ye fɛn min gbɛngbɛn ala b'i ɲininka ala lahara jɔlen dɛ ni saga taara don mɔgɔw ka foro la hali yala o bɛ saga le ɲininka wa o bɛ saga gɛnna le ɲininka dɛ ni misi donna mɔgɔw ka foro la o bɛ misitigi le ɲininka misi tɛ ɲininka n badi alisilamɛw mɔgɔ minnu b'an ka mara kɔnɔ an y'a dɔn k'a fɔ olu ka kungo n'olu ka charge ye anw talen dɛ an ka hakili to o ka baloko la lahalaya min na k'o ka selifani kow ɲɛɲini lahalaya min na k'o ka labɛn kow ɲɛɲini lahalaya min na surtout kɛrɛnkɛrɛnnen n bolo ma musomaninw yɛrɛ an k'o ka selifani kow ɲɛɲini k'o ka kuntigi kow ɲɛɲini k'o ka jabila kow ɲɛɲini k'o ka tatouage kow ɲɛɲini an badi alisilamɛw ma an k'an janto ala ka hakɛw la dɛ an kana na to nisɔndiya kɔnɔ ka don ala gasi la an badi alisilamɛw ni ka anw ka silamadenw ye alakira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko la'ana allahu alwasilata walmustawsila a ko ala ka muso danga muso min bɛ si dɔ tala ka tugu a kunsigi la a kɛla si sugu sugu le adamaden kunsigi lo wa walima manajalan lo wa walima o yɛrɛ b'a fɔ ɲɔgɔn ma ko dɔw ye lɛn de o n'a ɲɔgɔnnaw an badi alisilamɛw ala y'i dan k'i to lahalaya min na i k'i yɛrɛ masiri k'i yɛrɛ labɛn ka to o lahalaya la o le ka di masa ala ye nka n'e taara fɛn wɛrɛ ta kɔ tuguni k'a tugu i yɛrɛ la ala do k'o mɔgɔw danga ko la'ana allahu an badi alisilamɛw an tɛ se ala ka danga kɔrɔ dɛ ala ka danga kɔrɔ de ye k'a fɔ k'i yɔrɔ ma jɛɲɛni don ka bɔ masa ala ka hinɛ la donc an k'an janto nin yɔrɔ ninnu la an bɛ nafolo min di
an ka maramɔgɔw ma an musow ma an denw ma an ka lamɔdenw ma an bari alisamaw anw de y'a nafolo di dɛ ala b'anw ɲininka ala lahara jɔlen dɛ donc an y'a hakili to nin yɔrɔ ninnu la an y'an ka seli kɛ alisilamaya kadira kɔnɔna na an bari alisamaw n'an bɔra o yɔrɔ la alisilaamaden dɔw fana bɛ yen sunkalo kɔdɔtɔ min filɛ nin o y'u ka jurumu bonda da yɛrɛ la kabini selilon sufɛ dɔw bɛ maki bonda da yɛrɛ ka bila o yɛrɛ la o kɔni bɛ dulɔ min de fo ka taga su ban suma dɔ la yɛrɛ hali seli kɛnɛ yɛrɛ bɛ kɛ komi a bɛ fɔ dɔw kɔ dulɔ min fɛ silamandenw a bɛɛ lajɛlen ye silamandenw de ye silaman tɔgɔ de b'o la dɔw yɛrɛ bɛ yen tuma dɔ la i bɛ siga o ka silamaya la fo n'a kɛra sunkalo ye fo n'i ka min dɔtɔ ye bisiri kɔnɔ sunkalolon fɛ an bari alisilamɛw anw mana ka kɛ tan dɛ anw y'a lɔn k'a fɔ ko anw ye ala ta le anw fana tɛ kɛ foyi si ye m'a fɔ ni min ye ala sago ye mɔgɔ dɔw kan i tɛ ɲɔgɔn kɛ dugukolo kan nka olu t'a kan bi dɛ i y'a lɔn k'a fɔ lon dɔ la i bɛ bɔ dugukolo in kan fana an bari alisilamɛw alisilamandenw a y'a to an k'an ye ko la tiɲɛ ɲɛ alisilaman kana k'a yɛrɛ labɛn de ka ɲɛ alisilaman kana k'a kunsigi labɛn de ka ɲɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko an kana an yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya yahudiw fɛ o mun bɛ kunsigi yɔrɔ dɔ kɔfɛ ka yɔrɔ dɔ to yen an bari alisilamɛw an y'an janto nin yɔrɔ ninnu la nin ye alisilamaya ka instrumentw de ye nin ye alisilamaya ka ladilikanw de ye ka d'a ma ala ni anw ka adamadenyaw yɛrɛ maa sɛbɛya min yɛrɛ bɛ anw yɛrɛ fɛ yan yɛrɛ a n'o yɛrɛ tɛ taa yɛrɛ kuma tɛ sariya yɛrɛ ma sabu e k'a jate minɛ kɛ ne y'i kun kɔfɛ ka dɔ to a cɛ ma ye ka dɔ fani to a cɛ ma ye aw taara don yɔrɔ bonyani dɔ la o ni maa min tigi t'o lahalaya la o bɛna jɔn de bila ɲɛfɛ an bari alisilamɛw ala ka adamadenni bonya walakad karramna bani adam ala ka adamadenni bonya donc adamadenni ile ka to o bonya kɔnɔ hali adamadenni yɛrɛ n'a sala yɛrɛ ala tɛ fɛ tulon ka kɛ a su la hali n'a tɛ ɲɛnamaya kɔnɔ nka ala k'o bonya min di anw ma an ye jija an ka to o bonya kadira kɔnɔna na alisilamandenw fana ka fani don an bari alisilamɛw an y'an janto nin bɛɛ lajɛlen na dɔw b'a la minɛ ka fini dɔ don ka fini gɛrɛn yɔrɔ bɛɛ faran-faran a bɛ k'i ɲɛna i n'a fɔ ɲinɛ yɛrɛ de binna a fini kan ja mɔgɔw yɛrɛ de b'a dabɔ a kama ka taa fini nɔgɔ tigɛ ten an bari alisilamɛw ni kɔni tɛ lahalaya ɲuman ye an y'an janto ninnu la an ye ko la cɛ ɲuman na hali ni ko bɛ dugu kɔnɔ n'i ye ko cɛ ka ɲi tuma dɔ la o tɛ kuma i fɛ nka n'i le bɛ lahalaya sugufa dɔ la i m'a ye ni rafulu wulila dugu kɔnɔ o bɛ mɔgɔw ɲɛ filɛ de o bɛ mɔgɔw jate minɛ de mɔgɔ minnu n'o fini don ɲɛ ma ɲi n'o lahalaya ma ɲi o bɛ bolo k'olu de la an bari alisilamɛw alisilamaya k'an kalan nin bɛɛ la an ye jija an ye to o kadiraw kɔnɔna na an ka bonya b'o de la an b'a ɲini masaba ala fɛ k'an ka batow bɛɛ lajɛlen minɛ ala m'o kɛla ka ala kɛ ka yafa an jurumu ma ala m'o kɛla an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di misiri kɔnɔmɔgɔw bɛɛ ma cɛw musow mɔgɔkɔrɔbaw denmisɛn an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ bɛɛ ye an ka dugawu bɛ bɛɛ ye an ye kibaruya lase suntigɛko misiri kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ye seko damayira kɛ hali minnu yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ an ka ɲumanya tuma o kɔnɔ an b'a ɲini masa ala fɛ ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la mɔgɔ mɔgɔ ka suntigɛ sela an ma misiri kɔnɔ yan i y'a kɛ masa ala jaati de kama ala k'i ye hali n'anw m'i ye i y'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra ala ɲɛna foyi si tɛ dogo o ala la masaba ala k'i ye an b'a ɲini masa ala fɛ k'a kɛ ala kama baara ye ala m'o kɛla k'a sara d'a ma duniya ni lahara ala m'o kɛla mɔgɔ minnu yɛrɛ fana ye dɛmɛ kɛ an ka kalanden minnu bɛ mɔgɔ laseli la enveloppe tilanna mɔgɔ minnu ye dɛmɛ kɛ o la an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen di bɛɛ lajɛlen ma ala ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la mɔgɔ minnu yɛrɛ ye dɛmɛ kɛ ko wɛrɛw la ka na ji di ko k'a di suntigɛbagaw ma k'a di misiri kɔnɔ mɔgɔw ma o n'a ɲɔgɔnna dɛmɛ sira wɛrɛw mɔgɔ minnu nana ni tanbaraw ye o n'a ɲɔgɔnnaw an b'a ɲini masa ala fɛ ka bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ala m'o kɛla o y'a kɛ ala jaati de kama ka baara in k'a kɛ ala kama baara ye ala m'o kɛla sunkalo caman bɛ masa ala bolo k'a bila an si kɔnɔ ala m'o kɛla ka labanko ɲuman k'a kan bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛla k'an kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama ma ala m'o kɛla k'an bɔ sunkalo in kɔnɔ ka sɔrɔ an hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔyala ala m'o kɛla an b'a ɲini an tigi ala fɛ an fɛn fɔ ni jɔrɔnako b'an na k'an jɔrɔnako nɔgɔya ala m'o kɛla k'an kisi ka bɔ nin duniya in maloya ma ala m'o kɛla k'an kisi ka bɔ lahara yɛrɛ maloya ma ala m'o kɛla k'an kɛ ala ɲɛsiranya jɔnw ye ala m'o kɛla an n'an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen k'an n'u kan da ala m'o kɛla su ni tile sutura k'a lankan ala m'o kɛla ɲɛtaga k'a d'an ma ala m'o kɛla
nyeta ka dama ala mo kala alislamaya ka korota ala mo kala alislamaya san korota ala mo kala loni na fama ka dama ala mo kala anga jangaruto ko basi ala mo kala kenya ni lafiya ka kanye ala mo kala kenya ni lafiya oni basi ka kanye ala mo kala jamana ka basi ala mo kala jamana ka basi do kono ala mo kala jamana ka nyesuma do kono ala mo kala kaunta kala here ala mo kala kerefe jamana fe on fe yere na nye gbanino ama nyine masa ala fe ka jamana o jamana nugun ka nyesuma ala mo kala ka fitna bo akono na ala mo kala ka fitna bo akono na ala mo kala kaunta kala here ala mo kala bore masuwa ko kan bela jenin kisi ka ba ma ala mo kala bore masuwa ko kan bela jenin kisi ka ba ma ala mo kala harjiga sanuma be masa ala bolo ka dan bela jenin ma ala mo kala harjiga sisi ama nyine antige ala fe kan bela jenin kisi ka ba ma ala mo kala harjiga siti kan bela jenin kisi ka ba ma ala mo kala kan jigi mafa dunya kono ya katan jigi mafa lahara ala mo kala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا واغفر ذنوبنا اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا يا عزيز يا رحمن اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا أرحم الراحمين ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح اللهم شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم لا تجعل هذا الشهر آخر عهدنا اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن والأمة الإسلامية في خير وزهار اللهم اجعلنا فيه من المقبولين اللهم اجعلنا فيه من المقبولين اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وصلاته اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وجميع أحبابنا من النار اللهم إنك تعلم حوائجنا أكثر منا فأتي كل واحد منا سؤلنا اللهم أتي كل واحد منا سؤلنا وتقبل منا يا عزيز يا رحمن اللهم بارك في أعمالنا وأعمارنا واجعلنا اللهم مباركين أينما كنا اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.